Tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila namara shikolomba uyo tinya wilila fala kachideme tinya wilila saraka jugu bomuri tinya wilila fala kachideme nego tinya wilila dabali jugu kemuri tinya wilila fala kachideme. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. balmawu ambe ala tanuka ala barkada ambe sali danfew la son here manka noy ala kiray sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ana sumogo ani mauma tugura kako kanindina indeme fukata se jodoma amba nyina ala fi ala ka ambela jilenye o jonyuma kono ambe foli taka kren ka lasi aw mawmunun sogolin banna Cherifla jabrani sanfe jamanen kono jamanen koka ambe Allah subhanahu wa ta'ala deli alaka kisina ka hinana ka barka jidili alaka oke nin aw bela jilinka bi wajulu kene kono ambe kati Sananfara ankramo noye alhaj bokar sidibe na sigoro kumbembe kati Sananfara ma aleka ziara kene kono ziara mini aka kalandun ziara mini adun ni aka kalandun ka faraka nyogon kan nu ube farala nyogon kan ka ziara insiki wala sa ka ke hinala se kasi ama an islame furu bela jili sabula mado mamin ka wulika jo buena kosobe kati dine kula kata se makundo mi tegala blalen kundo manifiun demeni anu ujigu tuli aka bara belebelo kunye odoye ko in labe bela jelen kumbe mamin bolo okunye ayre kundenke mimbe aka golo kan sigila bi no e Sheikh Suleiman Sidibe wele blalen ko mauma kabo fambela jelen fe kati ana adafe dugu chama akene kono bara kun folo damina ni kurane kalaliye bara imbela jelen kera kabe Avril kalotle wolon vlama samba fla ani tani shegin akene kono ansira ka misro anga je ka nyama dawfe nyana ka fombe ke mu'mini nda jalana ntella jarabi na abadan abella jarabi le ambella jarabi na fo manton temenu mu sona ala tala mu sona kiraw tala ulu la jarabi la chogo ambe ala de deli la jarabi nunu ala ka ku anfe mi ala ka ku anfe ala ka ku anfe amma man jande mami bese ka la jarabi na slame kibo kun la jarabi suku ka cha den saya bola fanda ya be ala okmana fukata se onanyo wonna umma mana ma de tay daraja korota lenye mami nu ya bedi Allah ta'ala ma alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ala ko ko mamun bala ni la jarabi yu soro ni musiba yu soro uba fo ambe ala de tay wa mesin kata Allah ta'ala de ma aturu teta kadama shiku ateda cheku ateda musuku abedi Allah ta'ala masabu kadaka ale de senere ala ko ni ma min sonaka di alama ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun ni emi kala jarbita ka di Allah ta'ala ma ka donga fo ala de solution tigi je anillahara ala ko kale kan nema be o tigila mo de ka ale ka hine bo tigila mo de o mana ulude ma kanane o fanaye donc mo mi no yo au contraire ke na mal la jarabi kun amadi alama faya korodama ka korowero do ala ka turuta ka dam mo do kun bisigiya la bisigiya dun teseli o mana ulute ma kanane o ye mana alaka ansi alaka la jarabi koro donc ala de jenne ma logo lentigi ani lahara hina kerengere nentigi o kerengere no jonde munu ye ala don ba munani kasange che munu ya don ka fo jien
ye tɛmɛ sira dama de ye i bɛ taa voyage la i y'i sigi yɔrɔnin dɔ la k'i lafiya yanni ka se seyɔrɔ la diɲɛ y'o misaliya de ni maa min ye diɲɛ faamu ten e t'i yɛrɛ bɛɛ di diɲɛ ma ni maa min a faamu ten e tɛ kɛbali kɛ ka fɔbali fɔ mun kosɔn ka diɲɛ sɔrɔ maa ɲuman ninnu ala dɔ ninnu olu bolila diɲɛ ɲɛ de diɲɛ boliliw nɔfɛ u y'u kɔ don diɲɛ na diɲɛ ye u sɛgɛrɛ n'i bɛ fɛ diɲɛ ka boli nɔfɛ diɲɛ k'i sɛgɛrɛ diɲɛ k'a majigi i ye e k'i kɔ da la i kɔ don a la i k'a négliger mais n'i y'i ɲɛsin a ma k'a fɔ i tɛ ɲɛ a kɔ a y'o dɔ i la o tuma na a bɛ fa tigɛ ka bɔ e de ɲɛ la diɲɛ de bɛ ten o de y'a to an b'a fɔ kuma bɛɛ shairu ka kuma don a ko hiya dunya taqulu li talibiha hazari hazari min batshi wa fatki fala yaghrurka minni ibtisamun fa qawli mudhikun wal fi'lu mubki a ko diɲɛ den o diɲɛ ɲiniba i kɔlɔsi ne diɲɛ na diɲɛ de bɛ nin fɔ a den ye don o don a ko i kɔlɔsi ne diɲɛ na i kɔlɔsi ne diɲɛ ka minɛ ko juguya ma a ko fala yaghrurka minni ibtisamun ne diɲɛ ka muɲamuɲa ani n ka yɛlɛ i fɛ o ka ne ye malasa a kana kɛ ɲɛna ko y'a bɛɛ lajɛlen ye diɲɛ ka yɛlɛ an fɛ o ye mun ye ka don diya i la i ni kun ka kɛnɛ bi i b'i ka forme la o tuma na i b'i ka ta ka saban na walima dɔrɔmɛ fila bɛ ɲɔgɔn gosi pɔsi kɔnɔ i bɛ se k'i sago kɛ bi ala ta kɔfɛ o tuma na o ka n'i malasa o ka n'i ɲinɛ Allahu ta'ala kɔ fala yaghrurka minni ibtisamun a ko fa qawli mudhikun ne diɲɛ ka kuma a bɛ maa la nisɔndiya k'i layɛlɛ k'i la ɲagari a ko nka wal fi'lu mubki nka mɛ min k'i la o bɛ maa kasi dɛ diɲɛ de ka jugu a den ma ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan fɛn bɛɛ ka ɲi a den ma fo diɲɛ tɔgɔtigi bi tɔgɔtigi sini k'o ɲininkali kɛ yala a bɛ dugu la wa diɲɛ de b'o k'a den na nafolotigi sini a ka yaala ka sarakati minɛ mɔgɔw bolo diɲɛ de b'o kɛ a den na kɛnɛbaatɔ o k'i to sɔgɔnɔ ka kɛnɛmala ɲininkali kɛ foyi t'o k'a den na ni diɲɛ tɛ donc fɛn min b'o cogo la fɛn min ka minɛ cogoya ye nin ye wallahi e kan ka hakili sɔrɔ n baden silamɛkɛ silamɛmuso i k'a dɔn k'a fɔ diɲɛ waati kunkurunin de ala y'i da bato min kama ala dɔn i ka bamuna ni kasankɛ cɛ o dɔrɔn de i ka solution ye o dɔrɔn de ye saya fura ye an bɛ kisi nɛɛma ɲini ala k'o jiri Seydina Muhamadu kan danfɛn kuntigi danfɛn kanunen danfɛn bonyanen danfɛn kɔrɔtalen n'i kɛra a fɛ ala kɛr'i fɛ n'i sɔnna na ala sɔnni na n'i bɛ fɛ ka s'a ma n'i bɛ fɛ ka gɛrɛ ala la o tuma i sɔgɔ Seydina Muhamadu la sabu ale ye babu rahmatillahi ye ala ka hinɛ bonda ye ala kɛra ye ale de ye ala ka hinɛ bonda ye cɛ o cɛ n'i bɛ fɛ ka se ala ma n'i ma Seydina Muhamadu k'i ka sira ye e bolo y'a jɛ i tɛ ye bilen i taara ŋaɲa kɔnɔ mana cɛkɔrɔba ninnu u y'o de dɔn an karamɔgɔ ninnu u y'o de dɔn Sheikh Abubakar Sidibe ninnu u y'o de dɔn o tuma na k'u ka yɛlɛyɛlɛ se k'o kɛ alakira ye sallallahu alaihi wa sallam maa dɔw b'a fɔ ko ni yɛlɛyɛlɛnan tun bɛ ala la k'olu kunna yɛlɛ ka barika da yɛlɛyɛlɛnan bɛ anw silamɛw bolo yan a ye n'a yɛlɛyɛlɛnan ye alakira ye sallallahu alaihi wa sallam n'i bɛ fɛ ka se ala ma ka barika da tugu Seydina Muhamadu la n'i bɛ fɛ ka ala lasɔrɔ tugu Seydina Muhamadu la n'i bɛ fɛ ka gɛrɛ ala la ka kɛ ala sago ye tugu Seydina Muhamadu la o tuma na cɛkɔrɔba ninnu u y'o de dɔn k'a fɔ k'o de ye wasila ye al wasila al uzma wasila belebele siratigɛ belebele sababu ɲuman belebele min bɛ yen k'a bɛ diɲɛ ni lahara k'a bɛɛ lajɛlen ka fɔ i tɛgɛ kɔnɔ k'a k'i sagoya la o de ye Seydina Muhamadu ye sallallahu alaihi wa sallam mana kabi dugu jɛra an sigi n bɛ yan nɔ an fɔlɔla ka kuranɛ jigin n'o ye ala ka kumakan ye ka tila ka dalailul khayrati kalan o ye kira masali ye kira masali ale a minɛnen don sans condition suyuhu ye min fɔ an ye a minɛnen don sans condition
muna anw minnu bɛ salatu kɛ alakira kan anw ko tɛ dɛ a bɛ kɛ min fana ye o ko tɛ dɛ alakira yɛrɛ bonya bɛ ala yɔrɔ cogo min alakira ka di ala ye cogo min salawatu rabbi wa salamuhu alayhi ale tɔgɔ la ko si tɛ yen nɔ o tuma na k'i b'o ta ka alakira ko kɛ o ba ye ko ala b'i négligé abadan o tɛ se ka kɛ fiyewu e ma ye qiyama jɔ don ala ko wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda aw mana e muhammadu sɔn f'i k'a fɔ n wasara ala ko k'a bɛna sayyidina muhammadu sɔn f'a b'a fɔ k'a wasara a b'a fɔ lan arda wa wahidun min ummati fi nnar ne t'i jɛ fiyewu ka sɔrɔ manto maa kelen bɛ tasuma kɔnɔ o tuma na manto jumɛn ko don ummatul ijaba manto minnu bɛ yen n'u ye alakira laminɛ i y'an wele ka taa nin de ma an sɔnna ka ala kelebantiya k'an jogow dilan k'an ka denbayaw dilan k'u bila ala ka sira kan ne hakili la cɛkɔrɔba in y'o baara de kɛ dɛ n kɔrɔkɛ Makan Jabate a ye kuma min fɔ a tilala kuma la an k'an si ɲɔgɔn ye dunan kɔnɔ tɛ dugulenw bɛ ɲɔgɔn dɔn o tuma na cɛkɔrɔba in a ye baara min kɛ silamɛya kɔnɔ a ye baara min kɛ o tuma na sigida kɔnɔ a ye baara min kɛ balimaya kɔnɔ a ma dogo Kati si la an t'a fɔ Sananfara an b'a fɔ Kati bɛɛ lajɛlen a kɛra an dɔgɔmanin sen kan mais an hakili bɛ ala o tuma na Alaji Bakar a n'an ka cɛkɔrɔbaw jɛra u ma jɛ wariko affaire la u ma jɛ sanuko affaire la u jɛra de ala kama kira kama fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ kɔtigɛ fɛn bɛɛ lajɛlen laban t'a la fo n'a kɛra ala kama jɛ ye o de y'a to ala kira ka hadisa la a nana k'a fɔ maa 7 minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ jɔ larusi suma la maa minnu ye ɲɔgɔn kanu Allahu ta'ala kama ala kama kanu y'a faamu aw sara ko aw to o kanu na mana qiyama jɔ don ko lahara tile o tɛ jɔ aw kan mana an ka cɛkɔrɔbaw u jɛra ala kama de u ma jɛ fɛn wɛrɛ kama ni ala tɛ dɛ n'an fana bɛ fɛ ka bɔ ninnu ma an ka jɛ ala kama n'an bɛ fɛ ka bɔ ninnu ma an ka jɛ ala kama o tuma u ka baara bɛɛ lajɛlen bɛnna ala kama de ma ya rabbi ya ma ala k'an kɛ ala kama mɔgɔw ye mana Sheikh Ahmad Jallo a ye kuma dɔ fɔ k'a fɔ alakira sallallahu alaihi wasallam k'a bɛ an cɛ ma yan bi maduhu datɔ la k'i bɛ sɔmi sɔrɔ i dusukun na k'a fɔ ciba bɛ an cɛ la a ye kuma min fɔ kisɛ don tan don kelen t'a jɛ alakira bɛ majamu yɔrɔ yɔrɔ alakira bɛ n'a ye sallallahu alaihi wasallam fiɲɛ bana y'a minɛ k'a fankelen faga a fɔra a ye k'a ka alakira majamu n'a ye alakira majamu k'a ka bana bɛ kɛnɛya a ye alakira majamu k'a majamu don dɔ la a bɛ k'a ka buruda in da a sera famablagul ilmi fihi annahu basharun a ko alakira dɛ a ko dɔnni yɛrɛ dan ye e Muhamadu la k'a fɔ i ye farikolomafɛn de maintenant a dɛsɛra ka bayitu dafa a t'a dɔn a bɛna dɔnkiliso dafa ni kumakan min ye alakira bangina yen nɔ k'a tɛgɛ d'a ma a ko a fɔ wa annahu khayru khalqillahi kullihim alakira de bayitu in dafa Sayyidina al-Busayri ye nin ye dalilu ye k'a fɔ alakira bɛ majamu yɔrɔ yɔrɔ a bɛ na yen siga t'a la n'i ma se k'a faamu o la sabu kuma dɔ a fɔ k'olu ye ziiriw ye sabu ka d'a kan ma taa e jimi sira fɛ sabu ka d'a kan e ka martaba ma se a ma a fɔra ko khatibi nasa ala qadri uqulihim innama nahnu ma'ashirul anbiya alakira ko anw nabi ɲumanw anw yamariyala an nukhatiba nasa ala qadri uqulihim an ka kuma mɔgɔw fɛ n'u u hakili damayira ye maa min bɛ kilasi fɔlɔ la n'i ko k'i bɛ taa 6e leçon ko a b'a faamu a se ka faamu cogo si o tuma na n'e ma se ka famablagul ilmi o sababuya ni m'o dɔn Cheikh Ahmad Tidiane ye mun fɔ n'i ma se k'o faamuya an bɛ na n'i ye i ka bi tile terre à terre la i k'o faamuya n'i bann'o la o tuma na e bɛ ko wɛrɛ ɲini n'e bann'o la i bɛ ko wɛrɛ de ɲini anw sigilen bɛ yan sisan i bɛ taa sɔrɔ ni télévision bɛ ka an ta direct la mɔgɔ min bɛ Kati yan o bɛɛ b'a ye minnu bɛ Bamako u b'a ye Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen
bela jere bay ni o tem do ni Cherifla do ni mindo kay kaw ba fo an filɛ ka nun ka image lajɛ Sikasokaw b'a fɔ an filɛ ka ni image lajɛ ninnu fana b'a fɔ an bɛ ka nin lajɛ a bɛɛ b'a fɔ waati kelen seconde kelen heure kelen a bɛɛ m'a ye ɲɔgɔn fɛ wa o ye adamadenni ka baara ye ni Allahu Ta'ala ko k'a b'a ka kira min u ka bon ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan k'a b'o hadari kɛnɛ bɛɛ lajɛlen kan hakili kan ka sɔn ma inna Allaha ala kulli shay'in qadir Ala bɛ se fɛn bɛɛ lajɛlen na n'i ma sɔn o ma an filɛ tile fila la tile bɔlen don kayikaw ɲɛ bɛ tile in na Sikasokaw ɲɛ b'a la n'i taara Senegal olu ɲɛ b'a la n'i taara fo diɲɛ dan na olu fana ɲɛ bɛ tile in ye kelen de danfɛn kelen Ala y'o yira bɛɛ lajɛlen na waati kelen seconde kelen n'a fɔra k'a b'a ka kira o min ka bon ka tɛmɛ danfɛn bɛɛ lajɛlen kan k'a b'o yira mɔgɔw la seconde kelen waati kelen e bɛ siga o la mun na n'i tɛ ko wɛrɛ ɲini danfɛn min jasira ka tɛmɛ danfɛn bɛɛ kan ni Ala ka danga b'a kan o ye jɔn ye o ye jɔn ye o tɛ Iblisa ye o tɛ sɛtanɛ ya a kunna ma goya wa k'a ka kunnagoya k'a déclarer kuranɛ kɔnɔ o sɔrɔla anw sababu la anw hadamadenw bon o min jasira n'a dangana a gɛn ka bɔ Ala ka hinɛ la mɔgɔ fila bɛ kɛlɛ yan an b'a fɔ ko jɔn y'u bila ɲɔgɔn na sɛtanɛ y'u bila ɲɔgɔn na o yɔrɔnin kelen o waati kelen i bɛ taa fo Senegal mɔgɔw bɛ kɛlɛ la ye jɔn y'u bila ɲɔgɔn na i bɛ taa fo Amérique mɔgɔw bɛ kɛlɛ la ye jɔn y'u bila ɲɔgɔn na Iblisa sera ka ye nin bɛɛ la ka baara kɛ nin bɛɛ la o min kunna goyara ka bɔ Ala ka hinɛ kɔnɔ danfɛn kuntigi fɛn min gɛrɛlen don Ala la ka tɛmɛ danfɛn bɛɛ kan a ka di Ala ye ka tɛmɛ danfɛn bɛɛ kan n'a fɔra ko bɛ ye a tanu kɛnɛw kan e b'o o niye mun na e b'o o inkaru mun na nka n'i y'a ye mɔgɔ mɔgɔ la Ala kira juguya dɔrɔn don a ma daminɛ bi dɛ daminɛ kabi Ala kira ka waati sallallahu alaihi wasallam kabi don min cɛ b'a fɔ jihadi bannen ni Ala kira ye ganimaw tila fɛn minnu sɔrɔla nafolomafɛnw na n'a ko Ala kira ma ko ka tilen a ka tilali la Ala kira ko bɔnɛ b'i ye ne ma tile jɔn bɛ tile tilennenya karamɔgɔ ye ne de donc kabini o waati a daminɛna u tɛ Ala kira fɛ u t'a so dungɛw fɛ u t'a ka sahabaw yɛrɛ fɛ est ce que y'a faamu o tuma na kuma b'u da silamɛya kuma b'u da nka silamɛya barilen bɛ ka b'u ma Ala ka hakili ɲuman d'a ma o tuma na Seydina Alakira sallallahu alaihi wasallam a bɛ na nin n'a ɲɔgɔnna kɛnɛw kan Makani ye fɛn wɛrɛ fɔ Ala tɛ jigin ka kuma an fɛ nka a bɛ tamasiyɛnw bila ka baara kɛ an ye kuranɛ jigin sɔgɔma ka dalayilu kalan ka yasin kalan an bɔra ka na kɛnɛ kɔnɔ an y'o datugu ni kira masali ye Allahu Ta'ala ko k'ale bɛ maloya ka duwawu lasegin duwawu min n'a bɛ kira masali fila ni ɲɔgɔn cɛ an ye kira masali kɛ sɔgɔma ka duwawu kɛ ka na kira masali kɛ an ma tila o kira masali la fo Ala ye san jigin Ala ye san jigin an bɛɛ lajɛlen y'a ye tile bilen bɔlen ne yɛrɛ wasira fo n ka dulokiba ɲigin nka sa a bɛɛ jara alhamdulilahi rabbil alamin san mana ka woyo dɛ nka an ye nɛɛma dɔɔni sɔrɔ o tuma na nin bɛɛ ye tamasiyɛnw de an ka hakili to a la k'a fɔ an bɛ fɛn min na wallahi an bɛ Ala ta de la an bɛ fɛn min na an bɛ Alakira ta de la sallallahu alaihi wasallam o tuma na Vie n'a dɔgɔninw Sulemani n'a dɔgɔninw u ye baara min kɛ nin ye an t'a fɔ k'u yɛrɛ t'a bonya dɔn dɛ nka u ye baaraba de kɛ a kɛbaliya o de tun bɛ se ka bali an na n'o tɛ a kɛli wallahi o tɛ bali an na sabu ka d'a kan Allahu Ta'ala y'o de fɔ a ko alladhina amanu wattaba'atuhum zurriyatuhum bi imanin alhaqna bihim zurriyatihim a ko maa minnu limaniyara n'u ka zuriyaw tugur'u kɔ ni limaniya ye o tuma na an bɛ u ka zuriyaw y'a faamu an b'u ladon u nɔfɛ Ala ka hinɛ kɔnɔ Ala ka nɛɛma kɔnɔ donc Layi Bakari a taara ka fɛn min to yan n'o ye kalan ye a taara ka fɛn min to yan n'o ye sinjitugu ye a taara ka fɛn min to yan n'o ye balimaya ye a taara ka fɛn min to yan n'o ye ka mɔgɔw kala ɲɔgɔn na ye ani ka mɔgɔw jigi tugu o tuma na olu fana y'o sira de ta u y'o sira de yira jama la an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'a ta fanga d'u ma Ala k'a ta fanga di an n'u ma Alakira sallallahu alaihi wasallam yɔrɔ a bɛ f'i ye minibariw sanfɛ a bɛ fɔ radio sow la y'a faamu manamanakanw don k'a fɔ an bɛ sarakati minnu bɔ an bɛ kalan minnu k'an ka su ye k'a bɛɛ lajɛlen ye bid'a ye Alakira m'a kɛ a ka sahabaw m'a kɛ o tuma na ko popapo don nkalon kuma nkalon fasontan o de ye nin kuma ye e ye kalan kɛ min ni an b'a fɔ k'i ma kalan kɛ parce que Alakira ka hadisa kɛnɛw bɛ yen e y'o kalan k'o dɔn ka i sen da o kan fɛn min ye i nin dɔngɔ ye k'o fɔ mɔgɔw ye
amana ilmiya be min doni danaya be min doni tew wallahi kala ni norota la fudo kala ni barakata la fudo o de ato ala ka hine an fala imam bashir kan kuma be akuma fo ye kaka chorba no cherno hadi ko kuma faye ko an ga ko sigi me fe min ka ko de doni galama faye ani baraka segifa kuma be akuma ni kuma fo an ga ko doni galama fa baraka segifa ni doni kala ni ala baraka do ala ni ala noro do ala wallahi ibe ma miliyar ibo nafani aye nga ni fambe ke kalaye ni don ni noro tala ni baraka tala o mana o kalaye fuure ala ma kisra munum be tasira ina goshi munum be sarakati bolla goshi munum be ka awaka kalange shuye munum bo la goshi o mana doni mumbula ma fo doni dibileno doni mumbula ma fo ko barakate doni mina wodeno nonte ala kira bade ko sallallahu alaihi wasallam ako idha mata ibn adam inqata amaluhu illa min thalathin ako ni ma fatura kika bara bela jelembe jo fona bora fengelena fen sabala fen saba ifatulen ko o baraji bi soro kaburu kono o fola jumenye sadaqatun jariya saraka min bala nabe boli saraka boltate do were ye yiri sunturu ifatulen ko mo ba nafabo ubu siga suma ko ba dendu ye kolonsi walma ye robne de turu walma ye kalansojo onanyo wonaw o kuma mo ko guyira dafana e fatulen ko abaraji be sima ko ye kelenye aflana jumenya ko wa ilmun yuntafa'u bi ye doniya fana toyno hali fatulen ko mo guyira nafana ye kasheti uglan ka wajul ni blasirali nyuma mbla kono ifatule ko mo balame iye livre de gland yo sebe medicine ka ya famu walma okmana donya wereka mo buyira na fani aye ifatule ko fe ye kalan sojo mo bi kalan kala ka bo dibila kabla yele nani oye o bela jele baraji bi soro kaburu kono asabana jumenye ni ambalma nunu no siribla ka yo no barake o de ko wa waladun salihun yad'u la ko ani ni denyumanto e kofe denyuma min bala na ba haklito e fatule abe do ki na hakilla am flo kenal gani no asro lay bakari na kunye srawera de irade wona min te ala koy na kunye srawera de irade na min ta ala kira koy a okmana an kum kena wera de sigia no e balani shona nyona wiye an hakilite sigi ko ziyara ke wal maka duwa ke chokorbay o du jol be no chokorba fatura o du de wera lu hakilite sigi ko lable o du jol be no dutuku fatura no lu ka du kera tumo kolonge sabu ka daka muna chokorba ere ka mana fem barakele no kabla ere nya ni fem mi dan ibo de kan mate kabadan kunyoka falula ni fe min da ibo de kande o kuma la bakara fe min da o de kisef la ambulo bi o de nafa fle ambulo bi an fle ko de kaniye an bela jele jara herela donc amba ni ala fe qur'an minu kalana yasin minu kalana sadaqal dalailul khairati minu kalana kira masali minu kera ya rabbi ya ma alaka ahinase ama alislam fure bela jele wasikata la beseda ala kila ko sallallahu alaihi wasallam ako shubi nafo jila to bagade ma min toto do jila o ka hamiye munye abe kule de ka mo wele ay nan ne mena to jila abe kule bana mo ba kulu magen ako bamba to bo la hala yalla ako kuma na bo la hala yalla ni aye sarakati bo kalanke aye ka duwawu ka aye abo min soro kaburu kono ko kabu ama kateme jena kono fembela jeleka ad-du'a wal istighfar ako hadaya bimba amulo no e kado mimbe aw nyine mawbulo ka ci shuma ko de ka duwawu ku ka ala kafar nyine uye donc anga njija ni la insha Allah ta'ala kanige fendam neneye ni ngana ka chien folo ni kana ka chien labanye wala man nga ka chien folo kana ka chien labanye ya rabbi ama shini kana arabul alaka di ambela jelema to korban ye bara nyima munu ke alaka andeme angan senta gada usinda nonna non ta ande sega bunyo ona ide maoma baba ko musarani mfaye wallahi ndalumado ite fusani faye alaka na mfa mambi jabate akmore fo ado ke no almami aba fo almami mate kunajak mate fusa ifawi nga ibe kunajaka temuka ni kuma doso kuma ya famu to korba ko men fo kuma be kuma na ante sega fusa an fawi nga ala amba ni fe o kuma na uma chance min soro ala ko chance nyondi ama
u fora shimi ko ya rabbi ala ko da ama ka ande me u ye bara in joromna anga se ka ta katana nyefe mo wero ka bu anuma sabu ka da ka islamé na fatila ni mo rete here soro ila khairun nasi man yanfa'u an-nas ala kila ko sallallahu alaihi wasallam mo la herema ko de may mami mo nafa ni ka islamé ya nafa na dani kelema adani ka de ma droma o kuma de ka islamé to ka jede ala kila la dege aka sahaba nuna dege ulu ye islamia wabo uya kanu fana bela jele ka bo unuma kwa be bo unuma uye opmana toro yokun uye nyangata okun uye saya kun yu nunu kana fulo yo di alama mun koso dine me saka ko ba ni baba utige ani kuluba utige o de asi aw ma jamana ko na yalo mana ka bara de asi hal sanga ji bara la quli malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun ala ko kan baraka nay barake ala baye ala kira baye kuna mu'minu baye ala kan bara ke ala kama baray ala kana ke to ni baray ala kana ke yira baray sabu ka raka ni to ni yira no do na kono o ya kele fuye o tigila bawo de na qiyama jodo bu bulo ja ala ngasara be mini ala ba fo ta ya kebunu kai ya kebunu ka fo ta ka sara dima salatin ala bul kadima wa ma umiru illa liya'budu allaha mukhlisina lahu ad-din ala ko te kama yamara ni fe anga ala batu ka ala batu kan kono je anga batu la ka ke ikhlasan li wajhi allah wadi banga baraw chama je sisan bana nganji jola ko wati surunyana insha Allah taala wal wati sera aywa kuma tigu fana be ko fa andenge be no hamad baroye Sheikh Jallo ya fo chomna bina na do rezo kono insha Allah taala ala ka hinese chogorba ma islam fure bela jele aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ka fo ambi tabon nyoni ibe ta soro fem fla de be o mula haza be ke ala mbe tabo doye ne be tabo doye ibe ta soro o tigila ma beneni ko donche o tigila ma beneni na foloche o tigila ma beneni ala koche ne te ta ka fo mbi madadu do made ayi ne be ta madadu de mina o kaso Allahu o ne re fana bi ta do bara ka ziyara koye ibi ta soro ne bo tigila mani doniche mbani na foloche mbani ala donche o ne re be tambi amadadu do tigila mama yare ni fladi o ambita anga waliju munu ziyara kaburula o kun flade bala de e mimbi taka waliju ziyara na soro la ala yoro parce que karsa be karsa nye ala kula au jugement obi ala bulu nama ke maasumuna ko maasumuna ka degere u yere dama be nyon ka degere fo nga minte maasumu o don o degere doni anyo to ala bulu ibita ma min ziyara na sorola eba tigila mani ala koche waliya babu konnana ambetla kananda maga ola waliya babu ye klaro mi hali an fe wahdatul wujudi kuma hurumbe fo ambe na klaro ma nani de be wahdatul wujudi la amba be fo min ye sawaba la ka anda do fanala ni ala ni kira jedama barodi fosa e min bani ala koche ni tagara ibe dugo kaye ala baka ika dugo mina akan fana aba nema soro aba hera so Allah nga waliju munun dambe kaburu sola na soro la ulube au ni ala koche ubanye manmayala ubanye waliju yala ayi antita madadu do male ambe dugo min ke ka chuma okone o yela dai an fe me ambe ala delilu horomadi ala karsa min dale flede o bunya kama amba nyini fe ika amma godla amma gobetla kira yere tlela sahaba bado kumbe ubawele ko Sa'd ibn Ubada ale ansaru kanya modi Allah atara vazila segina kana soro abamuso fatura tamuro foro mbabulu ko kwembe kala kori asera kirama ako kira yala ninde ye sarakati botamuro foro ina kangania onema kasene bama abese amawa kira munge ga jabi ayta masaduru riwayata aw ba sura be kono abe karabitani hadisai soro o konnana kira kwama ko hali tamuro foreign akoho
obe suma mindi mogo do ka ni sigo suma koro ko nema obe se ika musokoro bama tamoro fore ndama tede ko hala ko do ka teme ki sigi o suma koro ko ika musokoro babo nema soro aljanna kono o mogo bugudu flade mula hazabe kala mogo bugudu fla bugudu yani ar-ruhani wal bugudu jismani ni hadamaden ta i farsogo be min représenter ani eninkun be min représenter no ruhu ye mais hadamaden ya sigilen do ruhu de kan farsogo intede ayi na dana farsogo ma abi haketo anni bigaw bekele ala yoro billahi mais hadamadeya abe fo mama hadamaden oye na sorla ika buudu ruhani no ye ruhu mimbe i farsogo la ni yo la bara ko bla ala sraka e ka hadamadeya valeur be ye keneka Allahu ode kama dawnana imam sadiq ma alayhi salam uke ayen kala ko falyanzur al insanu ila ta'amihi ko hadamaden ka mafle aka dumuni bi ta yoro min imam yeni nde fuye imam kuma ko dumuni ta yoro e fladi ko e flenie ko ni iwilla kata dumuni nyini ki ibi ke chogo bela dumuni mi iba san ibi ke chogo bela mikrobu kana ka dumuni na akana soro dumuni nogoleni akana soro posene bala aka soro vitamine A bala B bala C bala muna parce que farsugo mako bala Allahu akbar ni mikrobu nana farsugo la abe farsugo sege élément munu be ni ka soro lube mikrobu kele nu desera avec banaye Allahu imam koko ikabudur jismani no e farsugo tay ko o i intéressé o dumuni sanuma na chogomi ko ninku ka dumuni ye akida nyumande Allahu ko amafle ibika dina resource ta yoromina kan kishi farsugo ma farsugo mi ni ka soro aruhu ye dumuni ke dumuni mi ni mikrobu bala sufi folo mi ni tarihu ya rekuni fonyo ko bala doye ukumana mo flade kan mais min ta donné le kosebe oye aba yazid al-bastami junaidi dobe junaidi fo ko kona aba yazid al-bastami mais aba yazid al-bastami ni tara shatjan ka kitabu kono kitabu min bi wele ko jawahirul khamsa iba soro o konnana aba yazid al-bastami ka erezo tayoro ayrebe min lakali akol laqana li shaykhi ja'far as-sadiq ولقنه شيخه محمد الباقري ولقنه شيخه علي بن الحسين زين العابدين ولقنه إمام الحسين ولقنه أبوه علي بن أبي طالب ولقنه محمد بن عبد الله اللهم صل على محمد وعلى آله ni dona jawahirul khamsa kono ibeni silsila soro o konna la bi aynihi abi silsila ifota aba yazidil bastami akan nyana maya kono dondola anaka kalanden jole do misri dala u jole do misri dala misri welela almami tibla ko takafo aba yazidil bastami ko anaka kalande ko misiri wela o kana misiri onale o ya fae aba yazidil bastami kama ko ma'budukum tahta qadami aw be ala min batude o be ne senju korodi kalande segina atara cinya fo almami nyana almami kama ko ay kafriya kuma fo kani fagali kaka ko me amba bla kata hakimu shar'i fi sufe almami ka kalande willa ka se aba yazid al-bastami ka kalande korbalima a ko i karamo kay kafriya kuma do fo bide
o koko jumani aduna kisa la ni nga nyafai kisa nyafole ama kalalen kama ko sini sogoma aba Yazid al-Bastami ye kuma infoki to jole yoromi ne ba fe angata iko yoro jirana willa usera ako kalande ma ako aya foka to jole ni yoro indela kalande kama ko aina ni pelu ya o ka yoro si uya se o se metri kele ma utara bo saluka mo na firi salu indala foka na se misiri weleli ma shi kelente min tara sali misiri lado aba Yazid al-Bastami anana teme ula asorla ki nyashuma ako kone ya fo awyo ngaw be ala min no fe o bene sen jukoro e sanu indi ne be tanga ala no fe misiri kono walabe nu bale wele ko ma'ruful karahi a donné do Soufia kene kono ma'ruful karahi kunye keretinyadi keretinyade kuno atubira imamu rida de bulu imamu rida ka dala jode kuno ni mogo min dona imam kan ale de ba fi imam be reposer walma be sella walma tenna o de ma'ruful karahi a donné do Soufia kene kono kosebe Baghdad yan faina Ibn Arabi al-Andalusi madala ni Sufi nana folo minye sebeni ke nizamu Sufi ka sebe iko Ibn Arabi ate folo la qabla wiladatihi wala ba'da wiladatihi ka kon Ibn Arabi nye mamana kan nizamu du Sufia ma mimbabo ale kofe mo ma sebeni ke Sufia kono mimbe Ibn Arabi o de kama ni rasailu min temna Sheikhna Ahmad at-Tizani ridwanullahi ta'ala alayhi anaka kalando ni nyonche aka kalanen do electrici ama ka fay ko Ibn Arabi joro mi so kumba fe ka ala delinyen fana ko joro so Sheikh Tijani ya jabi letrin kono ako Ibn Arabi sera joro mi ma itese ko joro so ako ngambe ala delibi ke manyumai mbe ala deliye ibe ke manyuman konye me Ibn Arabi ka joyoro ito so o Ibn Arabi aka kitabu 7 tawla aka rasailu ka cha ay kitabu munu sebe aka cha ko sebe me futuhatul makkiya ayo sebe atale khalwa la maka alhamdulillah mbe ala fo ka barkada ka sali ci ba nyuma ka sinema bay bange baga cɛman ni musoman denmisɛnnin mɔgɔkɔrɔba an bɛ bɛɛ lajɛlen fo an bɛ Kati dugutigilakaw fo olu minnu kɛra sababu ye ka Kati tu tigɛ n'an b'o nɛɛma kɔnɔ ka Sananfara dugutigi fo ani diinɛtigi bɛɛ lajɛlen alihamudulilayi kɛnɛ in a sababu fɔlɔ ye silamɛya kɛnɛ a filanan o ye sigiɲɔgɔnya ni balimaya ani sinjiya o de ye kɛnɛ b'o kɔnɔ o de hukumu kɔnɔna na alihamudulilayi an ka cɛkɔrɔba min fatura n'o ye an fa Bakari n'o bɛɛ b'a wele ko Bakari Bilenni Kati yan nɔ a y'a ka ɲɛnamaya kɛ fo ka taa s'a ka saya ma dɔwɛrɛ t'a da Ala k'a fɔ Ala ye k'a kɛ Ala ye k'a to Ala ye ka maaw wele ka na Ala yɔrɔ an wolola k'o de ye a n'an bangebagaw ɲɔgɔn bolo u ye fɛn bɛɛ kɛ Ala kama u ye fɛn bɛɛ to ye Ala kama ni Ala nana o miniji dɔgɔya ni denw sɔrɔl'o bolo minnu ko ko u bɛ hinɛ lase sabu se tɛ su ye o su mago bɛ mun na anw bɛ kuranɛ min kalan ye an bɛ saraka minnu bɔ su mago b'o de la n'o ziyara in organiser la ka to hukumu kɔnɔna na anw bɛ ye o kɛnɛ kɔnɔ walasa a ye min k'a ka ɲɛnamaya kɔnɔ k'a tiɲɛtigiya i bɛ mɔgɔ caman na bi Kati kɔnɔ u caman y'u ka kalan kɛ a bolo Ala nana kɛ denw fana y'u miiriya de sɔrɔ ka ekɔliso mɛdɛrɛsaw dayɛlɛ ka kalanbulonw dayɛlɛ walasa adamadenw bɛ se ka ɲɛsin diinɛ ma cogo min na an y'a dɔn n'o de ye fo ka taa s'a ka saya ma ni an welela kɛnɛ o kɛnɛ kɔnɔ
an b'o kɛnɛ jaabi n'o hukumu ye. N bɛ foli lase silamɛ bɛɛ lajɛlen ma ani sigiɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen yɔrɔ jan fara yɔrɔ surun kan. Baara min filɛ ka kɛ nin ye an ka to an hakili la k'a fɔ i t'a kɛ mɔgɔ ye i b'a kɛ Ala de ye. I bɛ fɛn min kɛ Ala ye o tɔnɔ bɛ jɔn kan o tɔnɔ bɛ e de ye. Ala ko nin kɛ i b'a kɛ a ko nin to yen i y'a to yen nɔ. N delila k'a fɔ n ka kuma na adamaden bɛɛ b'i ta yɔrɔ dɔn. Ala y'an da a ko n bɛ nin fɛ n tɛ nin fɛ a ye arijana da ka jahanama da. N'i y'a to yen i kan ka taa yɔrɔ min na i b'o dɔn i ban. A ka ca Ala fɛ fo n'a bɔra ale yɛrɛ ka hinɛ na sabu Ala tɛ kuma k'a yɛrɛ sɔsɔ min ka d'a ye a b'o de kɛ o. Donc an k'an jija an ka silamɛya in an ka barika don a la. Mɔgɔ wɛrɛ tɛ se ka barika don a la n'anw tɛ dɛ. Wa an ka baara in kɛ ni Ala ka fɔta ye. An kana kɛ ni an yɛrɛ miiriya ni dingɔ ayi an ka kɛ ni Ala ta ye. Ala sago Ala kira sago aw sago. O n bɛ dakurunya kelen min lase aw yɛrɛ ma aw bɛ cɛsiri min na ka diinɛ walankata aw ka teleso ka bonya fɔlɔ lase sirifukɛ yɛrɛ ma a ye Kati kanu ka Katikaw kanu. Tele sirifula dɔgɔkun tɛ dafa ni Kati kungo dɔ tɛ bɔ. Dɔgɔkun kɔnɔ Kati kungo de bɛ bɔ o b'a yira k'a fɔ a ye Kati kanu. Donc Katikaw fana ni Ala sɔnna ma an se ye min ye diinɛ kɔnɔ ka diinɛ bilasira an fana b'o kɛ Ala sago Ala kira sago. Alhamdulillah rabbil alamin. Nin ye ziyara in siɲɛ fɔlɔ ye an k'a bila ka a kɛ koba ye tan. An bɛ deli ka Kurani kalan ye mais cɛkɔrɔba yɛrɛ ka kalanden minnu bɛ yen a n'a denw a n'a kanubagaw ani sigida mɔgɔw olu y'a ɲini k'a fɔ an ka ziyara in kɛ k'a kɛ nin kɛcogo la. Alhamdulillah an bɛ Ala fɔ an bɛ Ala barikada. O de y'a to an nana nin nacogo in na ka na ziyara kɛ nin kɛcogo in kan. Alhamdulillah foli min bɛ ne bolo n b'a ɲini dɔrɔn yarabi bɔra ka na ko min na Ala ka kɛ barajiw ye. U y'a dabɔ ŋaniya ɲuman min kama yarabi Ala k'u bɛɛ sara arijinɛ la. U y'a kɛ cɛkɔrɔba min fana kama k'a dɔn k'a fɔ cɛkɔrɔba in Ala mɔgɔ don k'a y'a ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ Ala kosɔn. Olu ka wuli ka na ni bonyamasegin k'a ye an b'u fo an b'u waleɲuman dɔn an b'a ɲini yarabi u y'u farikolo min donni ka na Ala ka kɛ baraji ye. Minnu y'u bolonafolo don a la minnu y'u ŋaniya ɲumanw ta k'a don a la yarabi Ala ka bɛɛ kɛ barajiw ye Ala k'u sara bi jahil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. An b'a fɔ auzu billahi mina shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim. An bɔra Bamakɔ an nana Kati Sadio Kan ana a cɛ Suleiman Sidibe fɛ ka na an fa ɲuman ani an karamɔgɔ n'o ye Ustazi Abubakar Sidibe ka ziyara ye an nan'o de kɛ. Ala ka hinɛ s'a ma ani silamɛsu bɛɛ lajɛlen. An b'a fɔ Rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ar-ra'ufur rahim. An b'a fɔ Allahumma ya man azhara al jamila wa satara al qabiha wa lam yahtik as sitra wa lam yukhaz bil jarir ya azim al afi ya asna at tajawuz ya wasi al maghfirah wa ya basit al yadayn bir rahma wa ya sami kulli najwa ويا منتهى كل شكوى ويا كريم الصفحة ويا عظيم المن ويا مقيل الأثرات ويا مبتدئا بالنعم قبل استحقاقها يا ربي ويا سيدي ويا مولانا ويا غاية رغبتنا نسألك أن لا تشوه خلقتنا ببلاء الدنيا ولا بعذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أنسرك من سرك على سي أوما أنكرم الحاج بكر سيدي عليك زيارة من سكرة نينا 2018 كوننا أدوني أكاكالان دونا كان يوم في أودي كونيني
wala ami ala deli duwawu munun kɛra a kɛnɛ kɔnɔ ala k'o minɛ ka Allah subhanahu wa ta'ala deli duwawu munun kɛra ala k'o minɛ an ka jamana ala ka a basigi jamanadenw ala k'u bɛn ka fitina ban jamana kɔnɔna na ka foli lasigi aw ma aw munun kun sɔgɔlen bɛ Cherifla jabarani sanfɛ jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan ka Allah subhanahu wa ta'ala deli ala ka sigi wɛrɛ yira na wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ngalondi segati yemi tenya welila fala kachideme tenya welila ngalondi segati yemi tenya welila fala kachideme tenya welila ngalondi segati yemi tenya welila fala kachideme tenya welila namara shikolo mawe tenya welila fala kachideme tenya